Chers frères et sœurs en Jésus-Christ, balimakɛ balimamuso Yesu Krista la, nous vous saluons dans le nom précieux de notre Seigneur Jésus. an bɛ aw fo an matigi Yesu Krista tɔgɔ barikama na. Encore une fois, que la grâce de Dieu nous accompagne Matigi ka nɛɛma ka to an bɛɛ fɛ, et que Dieu nous donne une solution par rapport à cette pandémie ani matigi yɛrɛ ka fura di an ma ayiwa nin fiɲɛbana in kota fan fɛ, et que notre pays soit restauré. walisa an ka jamana ka segin basigiya la. Aujourd'hui encore, nous allons nous entretenir Bi tuguni an na taa ɲɛ ka kuma ni ɲɔgɔn ye. et naturellement, nous allons nous baser sur la parole de Dieu. An bɛ an sinsin Ala ka kuma de kan. Laquelle parole nous encourage, Ala ka kuma bɛ an jija, nous instruit ani ka an kala, et nous fait comprendre les comportements à prendre par rapport à une situation ani donnée. taabolow ni kɛcogo ye minnu ye an kan ka minnu ta. Ala ka kuma bɛ olu jira an na. Nous allons trouver notre texte de méditation dans l'Évangile selon Luc, An ka yɔrɔ kalanta nabɔ Luka kitabu la, le chapitre 8, sura segi, versets 22 à 25. verset 22 ka se 25 ma. Nous allons faire la lecture. An bɛna a kala. Un jour, Jésus monta dans une barque avec ses disciples. Il leur dit, passons de l'autre côté du lac. Et ils partirent. Pendant qu'ils naviguaient, Jésus s'endormit. Un tourbillon fondit sur le lac. La barque se remplissait d'eau et il était en péril. Ils s'approchèrent et le réveillèrent en disant, Maître, Maître, nous périssons. S'étant réveillé, il menaça le vent et les flots qui s'apaisèrent et le calme revint. Puis il leur dit, où est votre foi? Saisis de frayeur et d'étonnement, ils se dirent les uns aux autres, quel est donc celui-ci qui commande même au vent et à l'eau et à qui il obéisse? Luka sura segi, verset 22 ka se 25 ma. Don dɔ la, Yesu y'a fɔ a ka kalandenw ye ko, an ka taa ba kɔ. U donna kurun dɔ kɔnɔ ka batigɛ daminɛ. K'aw to ji kan, Yesu sunɔgɔra. Fiɲɛba wulila baji kan. Kurun tun bɛ ɲini ka fa ji la, fo o tun bɛ ɲini ka tunu. O tuma la, kalandenw gɛrɛla Yesu la, k'a lakunu k'a fɔ a ye ko, karamɔgɔ, karamɔgɔ, an totɔ filɛ ji la. Yesu wulila ka fiɲɛ ni jikuruw kɔrɔfɔ. Fiɲɛ jɔra, ji madara. Yesu y'a fɔ kalandenw ye ko, aw ka danaya bɛ min? O sirannen kabakoyalen tun b'a fɔ ɲɔgɔn ye ko, ni cɛ ye jɔn ye? Fo a bɛ kuma fɔ fiɲɛ ni ji ye, u b'a kan minɛ. Que Dieu bénisse la lecture de sa parole. Ala ka duba a ka kuma kalalen ye. Prions. An ka ladeli. Seigneur, nous te disons merci pour nous avoir gardés une semaine durant et nous permettre encore d'être ensemble et regroupés, soit dans nos maisons ou en un lieu donné, pour non seulement te célébrer, mais aussi écouter ta parole. Maintenant, Seigneur, nous voulons être enseignés par toi. Fortifie-nous. Nous t'avons prié au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Le verset 25 Verset 25 la. de Luc 8 Luka sura segina kɔni, attire notre attention sur un fait essentiel. o bɛ an hakili sama fɛn barikaman dɔ nɔfɛ. Jésus leur dit, Yesu y'a fɔ u ye ko, où est votre foi? aw ka danaya bɛ min? Où est votre foi? Aw ka danaya bɛ min? C'est là que je dégage le thème de notre réflexion. Nka bi kumakun bɛ bɔ o yɔrɔ de la. Le rôle de la foi en temps de crise. Danaya jɔyɔrɔ, ayiwa ni ɲɔgɔnna waatiw la. Quand les choses ne marchent pas, Tuma min na ni ko sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara, quand les difficultés sont là gɛlɛyaw mana o kun bɔ, et que l'anxiété monte, ka n'a ye ko siran bonyana, la peur s'installe. siran ye yɔrɔ bɛɛ minɛ.
Et si nous ne prenons garde, ni an m'an janto an yɛrɛ la cela peut porter atteinte à notre croyance, voire notre o foi. bɛ se ka dankari kɛ wala ka gɛrɛntɛ da an ka danaya yɛrɛ kan. Le texte que nous avons lu, An ye yɔrɔ min kalan sisan vous pouvez le retrouver dans Matthieu 8, i bɛ se k'a sɔrɔ Matthieu sura 8 na 23 à 27, verset 23 ka se 27 dans ma. Marc 4, 35 à 41. Maraka sura 4 35 ka se 41 ma. Le texte de Matthieu nous donne un contexte Ayiwa Matthieu bɛ a ɲɛfɔ an ye nin cogo la pour dire que Jésus venait de prêcher. ko Yesu tilalen jama wajuli la. Après la prédication, il avait guéri beaucoup de malades. A tilalen wajuli la ani a tun ye mɔgɔ caman kɛnɛya. Et les gens ne cessaient de venir. Ɔ mɔgɔw tun tɛ kɔ tigɛ ka na a ma. À un moment donné, Wagati dɔ nana se il a demandé à ses disciples d'aller à l'autre a rive. y'i kanto kalandenw ma ko an ka taa ba kɔ. Il n'y a rien de mauvais en cela. Ayiwa o kɔni tɛ adamafɛn jugu Ce ye. qu'il devait faire, O tun ka kan ka min kɛ il a si bien fait a y'o sɛbɛkɔrɔ que kɛ ka le ɲɛ moment était là pour se retirer. ani wagati sera ayiwa k'i mabɔ jama la Et ils se retirèrent. ani a y'i mabɔ jama la ten. Au verset 22 de notre texte, Ayiwa Luka sura 8 verset 22 la Jésus monte dans la barque avec ses disciples. Yesu ni a ka kalandenw donna kurun kɔnɔ. Suivez bien. Aw k'a ma filɛ ka ɲɛ. Qu'est-ce qu'il leur a dit? A ye mun de fɔ u ye Passons de l'autre côté du lac. ko an ka taa ba kɔ Passons de l'autre côté du lac. an ka taa ba kɔ Et ils partirent. ani u taara. La mission est claire. Ayiwa ci jɛlen don. On va quitter un point A An bɛ bɔ fan dɔ fɛ pour aller à un point ani B. ka taa fan wɛrɛ fɛ. Et on est ensemble dans la même barque. Ɔ k'an to o taama na an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ kurun kelen kɔnɔ Et j'attire votre attention ani k'aw hakili sama nin que nous nɔfɛ. sommes avec des experts de la pêche. Ani Yesu ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ olu ye kurun ani mɔ ni sɛbɛkɔrɔ dɔnbaw ye. Des gens qui gagnaient leur vie dans la pêche. Minnu tun bɛ u ka ɲɛnamaya baabu yɛrɛ bɛɛ kɛ ayiwa mɔni On na. peut dire que rien ne leur était caché sur le mystère de la pêche. Ayiwa ka se mɔni kɛcogo ɲuman na o ye wa o foyi dogolen kun tɛ u la. Et l'océan, c'était leur lieu naturel, Ani ka baji yɛrɛ ma filɛ o kun y'u ka baarakɛyɔrɔ de qu'ils ye. maîtrisaient plus que n'importe qui. Ayiwa o bɛ baji sɛbɛkɔrɔ dɔn fo k'a dɔn lakari. Et donc, ils prennent la route. U ye sira minɛ. Mais voilà qu'à un moment donné, Nka filɛ wagati dɔ selen ils voient venir un grand tourbillon ayiwa fiɲɛ ba wulila ji kan. qui soulève des vagues, O ye ka jikuru yɛrɛ lawuli. qui balance la pirogue. Jikuru minnu b'a la ka kurun yɔgɔyɔgɔ. En tant que grands connaisseurs, Hali k'a sɔrɔ u ye ayiwa mɔni kɔ dɔnbaw ye. ils se sont mis à la tâche. U y'u sɛbɛkɔrɔ sen don baara la. Ils se sont tout donné. U y'u seko n'u dɔngɔ bɛɛ kɛ. Je peux dire que tout ce qu'ils connaissaient en matière de pêche, ils l'ont mis en pratique. U seko tun ye fɛn o fɛn ye mɔni ta fan fɛ u y'o bɛɛ bila baara la. C'est après avoir épongé toutes leurs connaissances et leur savoir-faire Ayiwa o tilalen k'u ka dɔnniya kow n'u seko bɛɛ jira k'a ban kɛnɛ kan tuma min na. qu'ils ne voyaient plus que la mort. Wa ni u ɲɛ kun tɛ foyi wɛrɛ la saya kɔ. C'est en ce moment qu'ils se tournent vers Jésus-Christ. O wagati de la u ye u ɲɛsin Yesu Krista ma. Pendant tout ce temps de tumulte, I m'a ye nin wagati min bɛɛ la u b'a la ka yɛrɛ ɲini tuma min. tout ce temps Nin d'agitation, wagati min bɛɛ la u b'a la ka munumunu fan bɛɛ. Jésus était en train de dormir. Yesu tun bɛ sunɔgɔ la. Quel contraste. I m'a ye nin ka gɛlɛn dɛ. Mais il réveille Jésus. Nka u ye Yesu lakunu. Mais la manière dont ils l'ont réveillé, Nka u y'a lakunu cogo min. ce n'était pas avec un signe d'espoir. Ayiwa u ma lakunu ni jigiya miirili ye. Ils ont réveillé Jésus U ye Yesu Krista lakunu en lui faisant comprendre qu'ils sont en train de périr. k'a fɔ Yesu ye ko olu satɔ don u tunutɔ don Ils sont en train de périr. ko u totɔ don ji la. Ils n'ont pas demandé à Jésus, nous avons terminé et fini tout ce que nous savons faire. U m'a ɲini Yesu fɛ ko olu seko tun ye fɛn o fɛn ye ko olu dɛsɛra o bɛɛ la ka ban. Viens à notre secours et agis. N'a ka an dɛmɛ. Mais ils ont vu que eux et Jésus allaient périr. Nka u y'a miiri k'a ye ko olu ni Yesu ko bɛɛ de bɛna to ji la ɲɔgɔn fɛ. Et c'est en cela qu'ils ont réveillé Jésus. O de la u ye Yesu Krista lakunu. Jésus se lève, Yesu wulila parle à la vague, a kumana ji fɛ parle au vent, ka kuma fiɲɛ fɛ. et c'est comme s'il n'y avait eu rien. Olu bɛɛ y'o mɛn k'u mada i ko foyi tun ma kɛ. Et il se tourne vers les disciples Ani a y'i kalandenw mafilɛ sisan. et il leur pose une question A ye ɲininkali dɔ tengu u la.
qui est essentiel en temps de crise. min nafa ka bon aywa ni ɲɔgɔn gɛlɛya o wagatiw la. Où est votre foi? Aw ka danaya bɛ min? Parce que là où ta foi est basée, Sabula i ka danaya jusigilan ye min ye, sera le seul lieu que tu vas chercher à voir et à comprendre et résoudre tes problèmes. o jusigilan yɔrɔ de n'a kɛ i ka fɛɛrɛ n'i ka gɛlɛya furaw ɲini yɔrɔ ye. J'ai dit tantôt qu'ils ont mis tout ce qu'ils connaissaient. N y'a fɔ k'a fɔ u y'u seko n'u dɔnko bɛɛ bila baara la ka ban. Et quand ils s'approchaient de Jésus, Ni tuma min na n'u gɛrɛla Yesu Krista la, Maître, maître, nous périssons, k'a fɔ karamɔgɔ karamɔgɔ an tɔtɔ filɛ ji la, ils ont oublié qui était Jésus. o ɲinɛna Yesu Krista kɔ. Malgré Jɔn don, maaw don. tout le temps qu'ils ont fait avec Jésus-Christ, Hali k'a sɔrɔ u ye nin wagati bɛɛ kɛ ni Yesu Krista ye, ils n'avaient pas compris réellement qui il était. nka u tun ma Yesu Krista dɔn dɛ. Ils dépassaient leur connaissance. Yesu Krista tun bɛ u ka dɔnniya sanfɛ. Et c'est la même chose O cogo kelen don. que nous vivons. An bɛ o cogo kelen de la bi. Quand quelque chose nous arrive, Ni fɛn dɔ ye an sɔrɔ, au lieu de s'approcher de Jésus-Christ sani an k'a ɲini ka gɛrɛ Yesu Krista la, et de demander qu'il nous vienne en aide ani ka a ka dɛmɛ ɲini, et que nous travaillons avec lui pour trouver une solution, ani ani ale Yesu Krista ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ, nous nous battons tous seuls. i b'a ye an bɛ an yɛrɛw ta an kelenna k'an Nous seko n'an épuisons tɔgɔ nos kɛ, forces et nos ressources. k'an barikaw ni an jɔyɔrɔw bɛɛ ban. Et c'est après coup, An dɛsɛlen kɔ tuma min na pewu, on dit laissons ça entre les mains de Dieu. an bɛ sɔrɔ k'a fɔ an ka nin ko to Ala bolo. Soyons sérieux. An ka kɛ sɛbɛkɛlaw ye Est-ce sa. qu'on a vraiment laissé ça entre les mains de Dieu? Tiɲɛ ka fɔ yala an y'a ko bɛɛ to Ala bolo wa? Jésus était avec eux. Yesu ni kalandenw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Rien ne les empêchait de le réveiller aussitôt Foyi tun tɛ kalandenw bali ka Yesu Krista lakunu pour joona, qu'ensemble ils puissent lutter. walisa u faralen ɲɔgɔn kan u ka jɛ ka kɛlɛ kɛ. Mais ils ont voulu lutter sans Nka Jésus-Christ olu tun b'a fɛ ka baara in de kɛ Yesu Krista kɔ, et ils ont échoué. ani a laban kɛra ayiwa gɛlɛya ye u bolo. C'est la même chose aujourd'hui. O cogo kelen de don bi. Si nous luttons sans Ni Jésus-Christ, an bɛ kɛlɛ kɛ an kelen na, nous allons échouer. furasi t'a la an barika na dɛsɛ. La pandémie qui finit par être une anxiété pour tout le monde Ni aujourd'hui. fiɲɛbana min ye diɲɛ kɔnɔ n'a kɛlen ka bɛɛ lajɛlen siran, Si nous ne faisons pas intervenir Jésus-Christ, ni an ma Yesu Krista wele, nous allons perdre la paix du cœur. ayiwa dusukunna hɛrɛ min bɛ yen o bɛ dɛsɛ an na. Nous allons avoir des problèmes de réflexion. Ayiwa hali hakilila tɔɔrɔ yɛrɛ bɛna an sɔrɔ. Et sans être malade, on va tomber I malade. m'a ye hali ka sɔrɔ bana tɛ an na, an laban na da. Mais si nous associons Jésus-Christ, Nka n'an ye Yesu Krista sen don nin na, il pourra faire de bonnes choses a n'a kobaw kɛ an ye, et faire quelque chose qu'on n'a jamais vu, ani ka koba kɛ an ɲɛ ma deli ka min ye, faire quelque chose qu'on n'a jamais compris, ka koba kɛ an ma deli ka min faamu fewu, et en sorte que nous pouvons toujours lui rendre gloire. walisa an ka se ka nɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen da ale kelen pe kan. Est-ce que nous pouvons compter sur Jésus? Yala an bɛ se k'an jigi da Yesu Krista kan wa? À la réflexion, Ayiwa miirili na, je me suis dit, mais est-ce qu'ils ont compris que Jésus était Dieu? n ye n yɛrɛ ɲininka yala a ka kalandenw tun y'a dɔn ko Yesu Krista ye Ala ye wa? Est-ce qu'ils se sont rappelés que la parole a été faite chair? Yala u hakili jiginna a la k'a fɔ Ala ka kuma o ye farisogo ta, Et est venu habiter parmi nous ani en kana ka chair, sigi en os. an cɛ ma ayiwa kolo ni sogo la. Et quand on parle de parole, Ni kuma bɛ kɛ kuma ko kan, on va dans Genèse chapitre 1 an bɛ taa Genèse sura fɔlɔ la jusqu'au chapitre 2. ka na se fɔ Genèse sura 2 ma. On va se rendre compte An facilement bɛna bɔ min kalama joona, que tout ce qui a été créé o ye k'a fɔ ko fɛn o fɛn dara, a été créé par la parole. o bɛɛ dara kuma fɛ, Et rien n'existe sans cette parole. ani foyi den kelen tɛ yen o kuma kɔ n'o kuma tɛ. Comment est-ce que ce qui a été créé par Jésus-Christ, Ka d'a kan Yesu Krista ye fɛn min da, parole incarnée, Yesu Krista min yɛrɛ ye Ala ka kuma farisogolaman ye, peut être détruit encore par sa création? ayiwa o min ye Ala farisogolaman daba ye, ale ka dannifɛn bɛ se ka a tiɲɛ cogo di? Il me semble que beaucoup de fois, nous négligeons le fait que Jésus est réellement Dieu. Tuma caman na a bɛ i n'a fɔ an bɛ nin kɛ
bulonbila ko ye k'a dɔn ko Yesu Krista ye Ala lakika ye. Et cela n'annule en rien qu'il est réellement homme. Ani Yesu Krista ka Ala ya dafale o tɛ foyi bɔ a ka hadamadenya dafalen na. Et c'est pour cela qu'on peut lui faire confiance. O de kosɔn an bɛ se k'an jigi d'a kan. Et sans perdre la raison, K'an jigi d'a kan accepter qu'il ka sɔrɔ an agisse hakili ma tiɲɛ favorablement. an ka sɔn ko Yesu Krista ka baara kɛ an nɔ na. Où est votre foi? Aw ka danaya bɛ min? Et ce qui m'étonne, Ani fɛn min bɛ ne kabakoya c'est après cette parole d'assurance. o ye Yesu Krista ka nin jigisigi kuma dilen kɔ. Le texte dit que saisi de frayeur et d'étonnement, Yɔrɔ kalalen taala ɲɛ k'a fɔ ko o sirannen kabakoyalen ils se dirent les uns aux autres, o y'a fɔ ɲɔgɔn ye ko quel est donc celui-ci ni cɛ ye jɔn ye de qui commande même au vent et à l'eau, fo a bɛ kuma fɔ fiɲɛ ni ji ye et ils lui obéissent. ani olu bɛ a kan minɛ. Nous pouvons parler à Dieu An bɛ se ka kuma Ala fɛ et Dieu peut agir pleinement. ani Ala bɛ se ka wale kɛ ka tɛmɛ an miirili yɛrɛ kan. Et il n'est pas limité dans ses actions. Dan tɛ Ala ka wale kɛta la. Mais quand nous continuons la lecture Ni an du taara ɲɛ texte, ni yɔrɔ kalanta kalannen du verset 26 k'a daminɛ verset 26 la jusqu'au verset 39, fo verset 39 on se rend compte qu'il y avait une opposition par rapport à une situation. a bɛ i n'a fɔ ayiwa wale dɔ de tun bɛ yen ni o kɔnlen tun don. Parce que, arrivé sur l'autre rive, Sabula a kɛlen ka ba tigɛ tuma min c'est un fou qui le rencontre. ayiwa ani fatɔ dɔ de bɛ na ɲɔgɔn kunbɛn. Et ce fou-là O fatɔkɛ in dɛ est tellement dangereux a sɛbɛkɔrɔ kafari qu'il n'était plus dans la ville. fo a sigiyɔrɔ tun tɛ dugu kɔnɔna ye bilen. Il était dans les cimetières. A sigiyɔrɔ bɛnlen tun don kaburu dɔw ma. Et quand Jésus descend, Tuma min na ni Yesu Krista bɔra kurun kɔnɔ k'i jɔ aussitôt cet homme s'affaire. ayiwa o wagati kelen na ni fatɔkɛ in fana y'i bila baara la. Il se permet de parler à Jésus d'une manière directe. Ayiwa a kumana Yesu fɛ yɔrɔnin kelen. Laisse-nous en paix. An to hɛrɛ la. Tu viens encore nous troubler jusqu'ici. I nana ka na an tɔɔrɔ fɔ yan wa? Et pourtant, c'est une personne qui est en train de parler. Nka i m'a ye nka mɔgɔ kelen dɔrɔn de b'a la ka kuma dɛ. Mais quand vous continuez la lecture, Nka n'i taara ɲɛ ka yɔrɔ kalan Jésus va lui poser la question, qui es-tu? Yesu bɛna a ɲininka ko yala e ye jɔn ye? Que nous sommes une légion. A ko ale tɔgɔ ye jamaba. Ça veut dire que ce fou-là était habité par beaucoup de démons. O kɔrɔ ye nin k'a fɔ jinɛw caman de tun bɛ nin fatɔkɛ la. Et j'ai envie de croire que les tourbillons, les vagues, le vent, tout cela était pour empêcher Jésus-Christ d'arriver à ce port. Ani mena da min na o ye nin k'a fɔ tuma min na ni fiɲɛba ani jukuru wulila olu kun ye ka Yesu Krista bali ka se ba kɔ. Et les démons supplient Jésus. Ani an bɛ jinɛw ye ka Yesu deli yɛrɛ. Ne nous envoie pas dans l'abîme. Ka na an bila ka taa dingɛ kɔnɔ. Mais voilà des pourceaux dans lesquels tu peux nous envoyer. Nka lɛkulu filɛ nin ye i bɛ se ka an bila ka taa olu la. Et ils sont partis. Ani u taara yen. Jésus a indiqué les pourceaux. Yesu ye lɛkulu yɔrɔ Il a jira u la. chassé la légion. A ye jinɛw gɛn Et le monsieur est devenu stable. ani fatɔkɛ ɲɛma jɔra. Avec Jésus-Christ, nous pouvons avoir une stabilité. K'an ni Yesu Krista to ɲɔgɔn fɛ an bɛ se ka ɲɛmajɔlɔya sɛbɛkɔrɔma Et sɔrɔ. pour avoir cette stabilité, Ani o basigi sɔrɔli il faut une foi réelle en la personne de Jésus-Christ. fo danaya lakika tilelen ka kɛ i la Yesu Krista yɛrɛ kun na. Ne pas voir Jésus seulement comme quelqu'un qui a existé un moment, comme le disent les historiens. Kana Yesu filɛ i n'a fɔ maa min wagati dɔ la a ɲɛnamayala ten dɔrɔn i n'a fɔ tarikiw b'a fɔ cogo min na. Ne pas voir en Jésus-Christ seulement un homme qui a existé, qui est parti. Kana Yesu Krista ma filɛ ko mɔgɔ dɔ don min nana ani a taara a banna o fɛn tɛ. Il est réellement l'incarnation de Dieu qui est venu en notre secours. Nka Yesu Krista ye Ala farisogoman ye min nana an dɛmɛni kama. Et il est venu pour nous libérer. Ani a nana walisa k'an hɔrɔnya. Et le fou guéri, Fatɔkɛ in kɛnɛyara, les gens viennent de la ville, mɔgɔw bɔra dugu kɔnɔ,
Au lieu que Jésus soit royalement accepté dans la société, sani u ka Yesu Krista masaya kunbɛ, mais on a vu en lui quelqu'un qui vient de perdre les pourceaux. nga u ye Yesu Krista filɛ i n'a fɔ maa tiɲɛnikɛla min nana ka dankari kɛ u ka lɛw la. Et on va lui dire tout simplement, vraiment, tu peux quitter notre ville. U y'a ɲini Yesu Krista fɛ ko a ka bɔ u ka dugu kɔnɔ. Et celui qui a été guéri Ani fatɔkɛ min kɛnɛyara ten, est venu voir Jésus o nana Yesu Krista fɛ pour lui dire, k'a fɔ a ye ko je suis prêt à te suivre n'importe où. ko ne labɛnlen don ka tugu e kɔ ka taa i ta yɔrɔ bɛɛ la. Mais Jésus va lui dire, Nka Yesu ye a jaabi tan reste parmi les siens ko to i tɔw cɛma. et raconte-leur ce que Dieu t'a fait. Ani Ala ye koba min kɛ i ye i ka o lakali u ye. Jésus, en nous maintenant encore sur terre, Ni Yesu ye a to an ka kɛ nin diɲɛ kɔnɔ hali bi, il a besoin de nos services. a mago bɛ an fɛ baara la, Il a besoin de notre a engagement. mago bɛ an ka cɛsiri la, Il a besoin du fait que nous puissions répandre au loin auprès l'évangile du salut en a Jésus-Christ. mago bɛ an ka kibaru duman jɛnsɛn yɔrɔ jan ani yɔrɔ surun na, Et engagé dans ce travail, ani an cɛsirilen sen dolen o baara engagé la, dans ce front, ani k'an cɛsiri o kɛlɛdaga la. Jésus reste souverain. Yesu Krista a bɛ to masaya la dɛ. Et la foi que nous avons mis en lui An y'an ka danaya min da ale kan, est nécessaire et suffisante pour que nous ayons raison de toutes les difficultés que nous aurons à o traverser. nafa ka bɔ ani o jɔda ka bɔ ayiwa gɛlɛya nataw bɛɛ ɲɛ. Pour mieux étayer encore ma pensée, Walisa ka nin ɲɛfɔ ka ɲɛ halisa, quand vous voyez Josué chapitre 6, n'i bɛ taa Josue sura 6 la, il y a un événement très spécial. ayiwa a damawale kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ fana kɛra ye. Les enfants d'Israël sont en train d'aller vers la terre promise. Israɛldenw b'a la ka taa ayiwa kana jamana kan, Ala ka lahidu jamana. À un moment donné, ils arrivent au niveau d'une grande ville du nom de Jéricho. Wagati dɔ nana se, u nana se duguba dɔ ma min bɛ wele Jeriko. Les espions qui ont été envoyés en ces lieux Ayiwa filɛlikɛla minnu cira walisa ka taa o yɔrɔ ma filɛ, sont venus leur dire que ah, c'est difficile. olu kɔ segira ka na kɔmasegi kɛ. Ko a ka gɛlɛn dɛ. Les gens qui sont là-bas, Ko an ye mɔgɔ minnu ye yen, quand nous les avons vus, tuma min na ni an ye u ye, nous avons été comme des fourmis à leurs yeux, anw kɛra i ko duguminɛw u ɲɛkɔrɔ, des sauterelles pour dire l'expression. anw kɛra i ko ntɔnw u ɲɛkɔrɔ. Ce ne sont pas ceux qui les ont vus qui racontent, hein, Ayiwa minnu ye o ye, olu t'a la k'a fɔ mais dɛ. c'est eux qui rentrent dans la vision de ces populations Nka minnu cira ka taa filɛli kɛ, olu yɛrɛ de b'a la ka o dugu et mɔgɔw ka se miirili ta, traitent comme des sauterelles. ani ka u yɛrɛ jate ko ntɔn. Ça, c'est l'effet de la peur. O ye siran nɔ de ye. Josué et Caleb Kalebu ani Josue, vont dire, olu ye nin fɔ ko, tant que l'Éternel est avec nous, ni matigi bɛ an fɛ, nous vaincrons. an na se sɔrɔ. Et il va être demandé à Josué Ani a yirina Josue fɛ, de monter une nouvelle stratégie de guerre. ko a ka kɛlɛ fɛɛrɛ wɛrɛ bila sen kan. Pendant 7 jours, ils vont faire le tour de Jéricho. Tile 7 kɔnɔ u bɛ Jeriko lamini. Les 6 premiers jours, Tile 6 fɔlɔ la, ils se lèvent, ils font le tour, ils viennent u s'asseoir. bɛ wuli ka Jeriko lamini ka tila ka n'u sigi. 6 fois les 6 jours. Siɲɛ 6 tile 6 kɔnɔ. Et le 7e jour, Tile 7 don, ils vont faire 7 tours. u na ayiwa siɲɛ 7 kɛ. Et 7e tour, ils vont crier. Ani siɲɛ 7 wagati u ka pɛrɛn ko, Et les murs vont tomber. u pɛrɛnlen kɔ ayiwa kogow na bi. Seuls les yeux de la foi peuvent comprendre cette stratégie. Wa danaya ɲɛkisɛ dɔrɔn de bɛ se ka nin fɛɛrɛ fasɔn faamu. Pas d'armes tirées, Maramafɛn ma ci, pas un instrument solide pour casser les murs, kɛlɛkɛminɛ wɛrɛ foyi ma ta walisa ka kogo ci, mais faire le tour seulement de la muraille nka ka kogo lamini dɔrɔn siɲɛ dama dama, et crier fort au nom de Jéhovah, ani ka pɛrɛn Jehova tɔgɔ la, les murs vont s'écrouler. ayiwa kogow na bi. Ils ont cru en cela. U dara o la, Et parce qu'ils ont cru, ani ka da kan u dara o la, ils l'ont fait exactement comme cela leur a été dit. a fɔra u ye cogo min na u y'a kɛ o cogo la coyi. Et la parole de Dieu dit que les murs se sont effondrés. Ani Ala ka kuma bɛ a fɔ an ye ko kogow binna. Ainsi, Jéricho a été prise. O cogo de la Jeriko minɛna. Là, ici aussi,
yan fana on voit la position de la foi. an bɛ danaya jɔyɔrɔ ye dɛ. La difficulté, c'était les murailles. Gɛlɛya tun ye min ye o tun ye kogo ye. Et pour arriver au bout de ces murailles-là, il fallait avoir la foi. Walisa se tun ka sɔrɔ nin kogo kan fo danaya tun ka kɛ u la. Que le Dieu qui les a fait sortir d'Égypte, Ko Ala min y'u labɔ Misira, le Dieu qui les a fait traverser la mer Rouge, Ala minnu y'u kɛ ka kɔgɔjibilen cɛ ci, ce même Dieu est à mesure de les aider à avoir raison de la ville de Jéricho. o Ala kelen bɛ se ka kɛ k'u dɛmɛ walisa ka se sɔrɔ Jériko kogow kan. C'est pour cela que je ne perds pas espoir. O de kosɔn n jigi tɛ tigɛ. Aujourd'hui, Bi malgré les difficultés, hali ka sɔrɔ gɛlɛyaw bɛ yen. il y a des gens qui font la politique de l'Autriche. Ayiwa maa dɔw bɛ yen olu bɛ kɔnɔ sogoni ka ayiwa taabolo kɛ. Et la politique de l'Autriche, c'est quoi? O kɔnɔ sogoni ka taabolo ye jumɛn ye? Quand ça chauffe de tous côtés, A mana wusu fan bɛɛ fɛ tuma min, il met sa terre dans le sable ayiwa a b'a kun turu tiɲɛ jukɔrɔ. et il dit que rien ne se passe. Walisa k'a fɔ ko foyi t'a la ka kɛ. Jusqu'à ce qu'on vienne l'attraper et l'égorger. Ka kunkolo turulen to tiɲɛ kɔnɔ sa mɔgɔw bɛ na ka n'a minɛ k'a kantigɛ. C'est pour cela que certains ont cette position par rapport au Covid. O de kosɔn dɔw bɛ yen olu ye taabolo dɔ ta ka ɲɛsin ayiwa sisan fiɲɛbana jugu in ma. On nous demande, est-ce que ça existe? Ayiwa dɔw yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ ko yala a ko in ye tiɲɛ ye wa? Est-ce une réalité? Yala a ko bɛ sen na wa? J'ai même entendu certains dire N ye a mɛn dɔw yɛrɛ da ko qu'on a donné de l'argent à certains prédicateurs pour qu'ils prêchent sur ça, que cela existe. ko wali dira ayiwa karamɔgɔ dɔw ma walisa o ka wajuli kɛ nin ko kan ko a bɛ sen na. Nous n'avons reçu aucun fonds. Bada an ma tɔrɔmɔ jɔn sɔrɔ. Rendez-vous à l'évidence Aw ka bɔ a kalama que ce mal commence en Chine, ko ayiwa ni gɛlɛya daminɛna siniwaw fɛ arrive aux États-Unis, ka na se lamɛrikɛnw arrive fɛ en Europe. ka na se Des européenw morts et fɛ des morts. siw b'a hirika Chez nous, c'est arrivé. a sera an fana fɛ yan. Chaque jour, on nous fait un état de ce qui se passe. Don o don ayiwa min mana sɔrɔ o bɛ ɲɛfɔ an ye. Rendons-nous à l'évidence que le mal est là. An ka jɛya a la k'a fɔ cɔ bana bɛ yan dɛ. Mais parce que le mal est là, Ani ka d'a kan bana bɛ yen enracinons-nous dans la personne de Jésus. an ka an dili sɛbɛkɔrɔ don Yesu Kirisa yɛrɛ kun na. Qu'on vive, qu'on meure, soyons en Jésus-Christ. An sara o an yɛrɛ ɲɛnaman tora o an ka to Yesu Kirista la. Parce que tout compte fait, Sabula la terre, c'est un passage. a mɛn o mɛn dugukolo ye Il tɛmɛyɔrɔ de ye. vient un jour où nous allons passer par la mort afin de rentrer dans le paradis de Dieu. Don bɛ na an na tɛmɛ saya fɛ walisa ka don Ala ka arijɛnɛ kɔnɔ. Mais d'ici là, Nka sani o cɛ en ayant foi à Dieu an jigi dalen an ka danaya dalen Ala kan. et sachant qu'il est à mesure d'équiper des hommes et des femmes pour nous venir au secours, Ani ka da kan k'a fɔ a bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ k'u kɛ maa jolenw ye minnu bɛ se k'an dɛmɛ. nous pouvons nous réjouir en Jésus-Christ. An bɛ se k'an sewa Yesu Kirista la. Non pas qu'il n'y a rien, An tɛ an sewa ko fɛn tɛ mais yen que dɛ. la situation que nous traversons n'est pas au-dessus des possibilités de Dieu. Nka ko gɛlɛya min bɛ yen bi o tɛ Ala ka sɛbɛya sanfɛ. Et nous prenons au sérieux les mesures qui nous sont dictées, Ani fɛɛrɛ minnu dila walasa an k'an yɛrɛ lakana an b'olu sɛbɛkɔrɔ minɛ. sachant que Dieu peut passer à travers cette situation. Sabula Ala bɛ nous se ka préserver. tɛmɛ nin tɛmɛsira fɛ walasa k'an dɛmɛ. Soyons courageux, An ka kɛ maa jijalenw ye. mais réfléchissons à la personne de Jésus Nka an ka miiri Yesu Kirisa yɛrɛ kun kan. qui est venu pour nous sauver. Ale min nana ka an kisi. Ésaïe nous dira dans son chapitre 53 Esayi bɛ nin fɔ an ye a ka kitabu sura 53 la. qu'à cause de ses meurtrissures, nous sommes guéris. Ayiwa ko a jogindaw de kosɔn an ye kɛnɛyali sɔrɔ. Guéris spirituellement, certes, An kɛnɛyala ni la ɔwɔ. pour que la connexion soit directe entre nous et Dieu, Walisa an ni Ala cɛ jɛɲɔgɔnya ka to kɛnɛya la. mais guéris aussi physiquement, il est à mesure de le faire. Nka ka an kɛnɛya farikolo fana la o se bɛ a ye. Et comme les disciples, I ko kalandenw aujourd'hui j'ai envie de vous poser la question, bi n b'a fɛ ka aw ɲininka tan. en ce moment difficile, Nin wagati gɛlɛn in kɔnɔ où tout le monde est dépassé par les faits, wagati min na ni bɛɛ hakili sɛbɛkɔrɔ ɲaamilen don où est votre foi? aw ka danaya bɛ min. Que le Seigneur nous aide Matigi k'an dɛmɛ à comprendre ces mystères, ka nin ko dunbaw faamu afin d'être des hommes et des femmes engagés
qui peuvent toujours compter sur Dieu. walisa ka kɛ cɛ ani muso cɛsirilenw ye minnu jigi dalen bɛ to matigi kan kuma Sur bɛɛ ce, je vous souhaite un bon dimanche ka da o kan n ko ala k'aw dɛmɛ ka kari kɛ kari duman y'aw bolo et que le Seigneur nous garde durant toute la semaine ani prochaine. matigi ka an bɛɛ lajɛlen mara ayiwa dɔgɔkun nata kɔnɔ Prions. an ka ladeli Josué, sɛbɛyaw bɛɛ tigi sankolo ni dugukolo masa barika ye a barika ye i ka kuma barikaman kosɔn matigi an bɛ nin diɲɛ min kɔnɔ fiɲɛbana wulilen k'i jɔ matigi jikuruw ka ca u bɔfɛnw n'u cogoya caman nka matigi an bɛ nin diɲɛ kɔnɔ ani e don dɛ sabula ye lahidu t'an ye o de kosɔn an bɛ sewa ka nisɔndiya i la ani ka barika da ye i ka kuma kosɔn min bɛ an hakili jigi ani ka an banba yesu krista k'a fɔ fiɲɛ kan ji mana wuli cogo o cogo jikuru mana wuli cogo o cogo tɔɔrɔ yɛrɛ mana kɛ cogo o cogo la matigi ani e bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ i tɛ an bila i tɛ an to matigi an dɛmɛ k'an ka danaya kuraya i la an dɛmɛ k'an jigi ni an barika kuraya i la matigi ala senuma k'a deli fɛ yesu krista tɔgɔ la i ka ni egilizi mɔgɔw bɛɛ kelen kelen ka danaya niw jigi kuraya i la matigi ni bana ni degun ni tɔɔrɔw ni ɲiningali banbaliw matigi olu si kana kɛ sababu ye an jigi ka kari e la nka matigi an dili dolen ka to i la kuma bɛɛ matigi ka duba ka se an ka jamana ma ka jamanadenw hakili sigi i la sabula e kelen pe dɔrɔn de ye ala ye min bɛ se ka an kisi ani ka an tila sɛbɛyaw bɛɛ tigi an b'i fo k'i tanu bonya ka da i tɔgɔ kan i ka kuma kosɔn bi i ka kuma diba barika kuraya don o don matigi ani an dɛmɛ an tolen i la an ka sewa i la matigi a jɛlen don ni diɲɛ ye tɛmɛsira ye karamɔgɔ y'a fɔ matigi an sara o an ɲɛnaman tora o an bɛ e yesu krista la bonya ka da i tɔgɔ kan fɛn bɛɛ la an matigi yesu krista tɔgɔ la amina. que la grâce du Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu et la communion du Saint-Esprit soient avec vous tous. Amen. Amen. Bon dimanche.